آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسلام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. أمبكشيني هنا نبارك ونيني على فعلك كبي ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ale alamini ale de be fonsera joma ni here be ani ka toro nyoni ka boama amena sigi minke bishwina insha Allah no bina kerenkere aljina kono funangenu kuntigi okakoka Abu Abdullah al-Husayn alayhi salam kira minka ko kashi ni mumini nyana mambe kanga kashi o fatura fagali che jugu mina islamia jugu bolo amina sigin ko ka ala ka noya ala ka mine ka ala dili subhanahu wa ta'ala asigi imbe sigi jien oro ala ko o fara antaka ka anfara otaka ka ke barkai anye ka ke sutura ye anye ka ke wasa ye anye ka ake solna duniya anye anga jinya ko ananga dina ko ananga lahara ko bela jelena ka an laban aljina kono. Sani anga do Sayyidina al-Husayn ka qissala do ko ntemene sibiri do le 20 juin slamo ye nyo fara nyo anka palais de la culture la badala bugu ankara mo ananga shirfuke anye joro السيد الشريف عثمان مدن حيدرا alaka ani ashimaya alaka na kishi alaka na kenea ka farkolo ko ka geje ka wasadi ama akalla inu sabati lila dina sankorota lila ani jamana kishi lila ale ana bono ana kan bago ana deme babe ana anfleli babe ani jien slame belajele o kera na ale kan nyamo yayi slame kulu be kumbe keneka alhamdulillah rabbil alamin munumbu dambe yakata kafo ahlus sunna wal jamaa ulukum be ono bulo faraw no malikiya an hanbaliya mo yulube kumbe kafara munun fana bu dambe yakata wurdi sirawma qadiriya tijaniya ulukum be ani munun yere fana nu uluwe sunna kono nga uteni tendansi nununa ulubei kafara shiauka alhamdulillahi rabbil alamin an sufi jamabe kuku bolo di nyogoma ka kekelenye femi ni obeke sawe ka slama ukodo nyana no enyo amburujai ukaseka dabla ka yafa nyogoma anika koto Allah subhanahu wa ta'ala alitama ko ukubolo di nyama jamana bisega basigi chugamina ambi ala dili subhanahu wa ta'ala laini mun forola ani blasara alkamun forola ala ka ambeke abarake bawye ala ka ambeke a acteur principal ye bijahi nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fiente nyafo chogola kuma dola fiente benkan
kuma ani bɛn kumaw fɔli la a bɛ yɔrɔ jumɛn o de ye maanifin min ni a kan ka boli o kan fo ŋaniyaw ani miiriyaw ani dusukun olu ka kisi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata allaha biqalbin salim dusukun kisilen ka bɔ silamɛw kɔniyali ma ani ka jɔn silamɛw la o de ye bana ye ala k'an kisi ka bɔ o bɛɛ ma kuma an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala jɛ ala ka a sinsin jɛ ala k'a sinsin o conseil y'o hakilina min ta groupement y'o hakilina min ta Allah subhanahu wa ta'ala a ka a sinsin a k'a taa ɲɛ arabu kuma donso y'o de fɔ n'o ye ash-sha'ir al-Qarawi a ko n'i ye bolodenkɔni jate la 5 do asabi'u kaffi al-mar'i fi al-'addi 5 ولكنها في مقبض السيف 1 ako ni ye bolodenkɔni jate a farafaralen 5 do ko nka n'a bɛna muru minɛ ka jugu bugɔ n'a ye a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ bolo kuru ye hali ni ko i bɛ tɛgɛ da maa tulo kɔrɔ bolodenkɔni kelen o tɛ nimisi wasa kɛ 2 t'a kɛ n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o de bɛ nɔ bɔ hali ni ko i bɛ maa bɔkise walima ka kuru fili maa ma n'i y'a kɛ ni bolodenkɔni kelen ye kuma dɔ la kelen bɛ sɔn ka jogin nka n'i y'u fara ɲɔgɔn kan ka gosi o bɛ nɔ bɔ fawakazahu Musa faqada alayhi Sayyidina Musa alayhi salam a bolodenkɔniw faralen ɲɔgɔn kan a kɛtɔ ka lafarali kɛ a ma kun ala jugu la a sara kuma ala ka an jɛlen to bijahi nabi sallallahu alayhi wa alihi Ashura n'o ye sini ye n'Ala subhanahu wa ta'ala ka jɛn ye ka bɛn juma fana ma Sayyidina Husaini fana ka Ashura Karbala kɛra ka bɛn juma don dɔ de fana ma ala ye ɲinanta bɛn o ma kuma bɛ ala deli an ka kɛnɛ ala k'a siri Karbala yɛrɛ la ala k'a siri Ashura yɛrɛ la kuma Ashura alakira sallallahu alayhi wa sallam a y'a ko kashi kɛ Sayyidina Ali y'a ko kashi sunna kitabu yo o jira ko Ali tɛmɛtɔ Karbala a kashira a yɔrɔ la k'a fɔ ko ale denw bɛna faga ni yɔrɔ in na kuma ni alakira y'a ko kashi Sayyidina Ali y'a ko kashi maa ɲɔgɔn ye a ko kashi ni seginna kitabu ma minnu bɛ kuma Sayyidina Husaini ka fatuli kan i bɛna an ka kuma i bɛna tiɲɛ di an ma sanko an bɛɛ lajɛlen bɛ busori min ye Mawlaya salli wa sallim ko o dɔrɔbu in kɛ burda a ye dɔnkili wɛrɛ da Hamziya n'i y'o kalan k'a sharhaw kalan i bɛna ye k'a fɔ an ye min fɔ o ye taa ye kelen t'a jɛ ka fara o kan tuguni an ka jamana in kɔnɔ Abdul Aziz Jire ale Husaini ka maktal kalan an karamɔgɔ Seydi Sharif Usman Madani Haidara ale fana ye Husaini faga cogo fɔ kasetiw caman na Mali yɔrɔ caman kitabu bɛ yen ko Nurul Absar karamɔgɔbaw o tun bɛ Husaini a ka maktal min bɛ Nurul Absar la u b'o de kalan n'o ye a fagara cogoya min na o kuma ko kura tɛ jamana in kɔnɔna la jamana in kɔrɔlen dɔ don o de la ala an kɛrɛfɛ jamana dɔw la olu kanubaw n'u nɔfɛ mɔgɔw ka ca an ka Mali fana kɔnɔ n'o ye Senegal ye a karamɔgɔba 2 bɛ yen n'o ye Sheikh Ibrahim Niasse radiyallahu anhu ani Alhaji Malik Sy Tiwawon olu ka diwanu na u ye a fɔ ko ka Husaini ka ko kashi Malik Sy b'a jira a ka diwan na k'a fɔ liyabki al-Husayna mu'minun mutahaqqiqun ko mu'minin sɛbɛ kan ka Husaini ka ko kashi ala ma taqulu li-ithm
yalzamu na'ihan ke b'a fɔ cogo di ko ni maa ye Husaini ka ko kashi ko a kɛra jurumuntɔ ye a ye haramu kɛ a ye bidaya kɛ. Allahu akbar. Abadan. Ala min y'a fɔ kuranɛ la ko ale Ala adhaka wa abuka, ale de bɛ na ni yɛlɛ kun ye k'i la yɛlɛ. Yɛlɛ sababu Ala de bɛ na n'a ye i n'a fɔ i ka laɲini sɔrɔli, ka den sɔrɔ, ka muso dɔ sɔrɔ furu la, ka cɛ dɔ sɔrɔ furu la, ka nafolo dɔ sɔrɔ, o b'i la yɛlɛ. I n'a fɔ kasi fana a kun de fana bɛ na, Ala de bɛ na n'a ye i ka mɔgɔba dɔ ka fatu, kasara nafolo kasara k'i sɔrɔ, o n'a ɲɔgɔnnaw walima tɔɔrɔma ko dɔ k'i sɔrɔ. Kuma hadamaden ni tɔɔrɔ y'a tigilama sɔrɔ, a bɛ tɔɔrɔ in yira, a bɛ dusukasi in yira ni min ye maaw cogoya tɛ kelen. Dɔ bɛ yen komi an filɛ waati minnu na balontan ka di dɔw ye, olu sogolalen don ni balontan ye. I b'a sɔrɔ ni olu ka ekipu n'o cira, a bɛ digi u la, u bɛ tabali gosi, walima u bɛ kogo gosi, walima u bɛ da tan, u kɔni u bɛ manifeste, u b'u ka dimi, u b'o jira ni yira cogo dɔ ye. O kuma yala anw yɛrɛ fana k'a jateminɛ, ni tɔɔrɔ la walima dabalibanko dɔ kɛr'i la, i b'i tɛgɛ gosi i b'a fɔ la hawla wala quwwata illa billah, o ye dɔ ta ye. Ni maa min fana y'a disi gosi ko Husain o tanyana, walima a y'a woro gosi ko Husain o tanyana, i k'a bila o minɛn kɔnɔ. Olu baara ninnu olu ye al-umurul jibiliya, hadamaden yɛrɛ dancogo b'a bila, walima a ka bi'a b'a bila min na, madama fil urfi shar'i, silamɛya urfu ani maaw ka urfu min ni silamɛya ma bali n'a tɛ don o kɔnɔ. An b'a ye urfu dɔw bɛ, laada cɛjugu dɔw bɛ, silamɛya olu bali. Madama olu laada cɛjuguw tɛ kɛ Husain ka fatuli kɔnɔ, fo an k'a dɔn k'a fɔ maa kana na shi'aw ahlul beitu alayhi salam u bɛ dusukasi min yira Husain ka ko la, kana o kɛ ko gosilen, ko lagosilen ye ka da shi'a dantɛmɛ walebaga dɔw bɛ minnu kɛ u t'a kɛ Husainiyaw kɔnɔ dɛ, u b'a kɛ sirada de la, n'u wa dɔw b'u yɛrɛ bugɔ, ka sɔrɔ shi'a karamɔgɔw ko haramu don, maa kana i joli bɔn nin ko in na, ni joli bɔn le ka di ye t'i joli di, nka maa tɛ se i kɔma bɛɛ lajɛlen na. Dɔw olu bɛ dan sago, n'o tɛ Ala min b'an bɛɛ sanfɛ, shetane y'a ka danfɛn de, Ala y'a dan yira shetane la, nka ye Ala ka dan sago. Allah subhanahu wa ta'ala a y'a jira k'a fɔ maa faga man ɲi. An bɛ sigi min yɛrɛ kunna, dɔw de fana ye dan sago fo ka Ala kira mɔden faga. O kɛra ka Ala to a ka Alaya la. Allah subhanahu wa ta'ala a ma bɛn a ma, nka a ye jɔn kɔrɔbɔ ni ɲɔgɔn ye de. Ala ka faamuya ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Bijahi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O kuma Husain salamullahi alayhi a ka fagali kisa bɔli, kuranɛ ko an ka tarihiw lakale. Husain ta b'o la. Madama suratu was-sama'i zatil buruj n'o bɛ kalan an fɛ, maa dɔw farala ɲɔgɔn kan ka muminu k'u bila dingɛ kɔnɔ k'u jeni. Ala y'o fɔ an ye suratul buruj la, o ma kɛ bida ye. O kuma Husaini ale ta fana mana bɔli an fɛ, min kɛra a la, min kɛra a denw na, min kɛra a jɛɲɔgɔnw na, min kɛra a balimaw la, o ye fɛn ye min a bɛ silamɛya lasulu la, a bɛ Ala kira ka sunna a lasulu la. An bɛ taa ni ko in yɛrɛ ye, Ashura don mun ni mun de kɛra. Kuma min na Sayyidina al-Husayn alayhi salam a jɛɲɔgɔnw olu bɔra, sabula Husayn y'a jira k'a fɔ
nunun tɛ dɔwɛrɛ ɲini nunun b'ale Huseini yɛrɛ de nɔfɛ. A ye a jira a nɔfɛmɔgɔw la a ko n yafara aw ma aw bɛ se ka taa. Kuma min na ni Huseini y'o fɔ u ye a y'o khutuba kɛ a ko fa inni la a'lamu ashaban awfa min ashabi wala ahla baytin abarra wala awsala min ahli bayti. A ko ma jɛɲɔgɔn ye jɛɲɔgɔn minnu ye layidu dafa u ɲɛmaa ye an'u kuntigi ye ka tɛmɛ aw kan. Ma somɔgɔw ye sinji ye minnu ye sinji tugu ka tɛmɛ ne ka ahlu baytu kan ka tɛmɛ ne ka ahlu bayt n'o ye Bani Hashimu ye. A ko fa jazakumullahu anni khayra ala wa inni qad azintu lakum fantaliku jami'a. A ko ne jɛna aw ma aw bɛɛ ka taa. Antum jami'an fi hillin laysa alaykum minni zimam. A ko layidu tɛ ne n'aw cɛ k'a fɔ ko a ye layidu bɔrɔtɔ. A ko wa hadha al-laylu qad ghashiyakum fattakhizuhu jamala. A ko shukura dibi bɛ ɲɛtaw la aw fana ɲɛ tɛ na. O ye kuma n'a fɔcogo ye. Dibi bɛ ne ta aw filɛ maa o maa mana taa jiginnatɔ la a ye taa aw ka sira fɛ. A ko nka n'aw bɛ taa maa kelen o kelen o ka ne ka denbaya a ka dɔ tɛgɛ minɛ a bolo a ka taa n'o ye. Sayyidina al-Husayn alayhi salam a kelen kan fɔ a ko wazaruni wa haula al-qawm a ka to ne kelen ni ninnu cɛ fa innahum la yuriduna ghayri k'u ta o si nɔfɛ u bɛ ne de nɔfɛ ne de ye ko kun ye. A bɛ jugu ɲɛna kuma dɔ la n'a ye kunkolo n'a ye o tigɛ mais kunkolo a bɔra ni ko min ye mabdaw min ye principe min ye n'o bɛ yen ka bɛ i masalaw. O kuma madrasatul Husayn alayhi salam Husayn ka ko minnu bɛ ɲɛfɔ olu ye école le kalanbulon don. nanqul al-madi ila al-hadir. Min tɛmɛna an ka o yɛlɛma k'o kɛ bi an k'o kɛ o minɛn kɔnɔ. Iran a ɲɛmaaba Seyid Ali Khamenei a guide a sɔnna ka Huseini ladege sabula a den ani a buran mɔden bɔmu jiginna a ko a tɛ boli ka taa jamana wɛrɛ la a tɛ boli ka t'i dogo yɔrɔ dɔ la ka Iranien tɔw bɛɛ lajɛlen to yen sabula bɛɛ ɲɛ jɔyara ale de. Ale b'a a nin di k'a joli di o ka se ka jamana in bɛɛ lajɛlen kuma bɔ maa minnu tɛ ko in juguya dɔn maa minnu ni olu yɔrɔ ka jan olu ka faamuya ka jan olu bɛɛ lajɛlen y'a faamu. fa madrasatul Husayn tu'tina durusan hatta al-aghbiya yafhamunaha. Husayn ka école ne donna kɔnɔ i bɛ walandaw t'a la hali maa min n'a a hakili kirinen don kirin b'a bila a ɲɛ bɛ yɛlɛ a bɛ kow réalité ye a b'a dɔn k'a fɔ man wara aman jɔn bɛ jɔn kɔfɛ wa man wara ama ko o ko n'a kɛra jɔnw de y'a yugubaba ye. donc Husayn a taara nka a bɔkun n'o ye silamɛya ka jɔ o jɔlen tora. Seyid Khamenei taara Iran guide maa wɛrɛ bilala a nɔ la régime fana tora a nɔ la fo ka taa se Mahdi bɔli ma a tɛ bin. O de kan ka taa diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen fɛ k'o kɛ walanda ye. donc Husayn alayhi salam a nɔfɛmaa bɛɛ lajɛlen u ma sɔn ka taa. kelen bɛ yen o ye Muslim bun Awsaja ye o ye min fɔ ani Sayyidina Husayn yɛrɛ y'a daminɛ a yɛrɛ balimakɛ la fɔlɔ Abul Fadl al-Abbas a n'o bɛ fa la nka o tɛ ba la. ko nale anw bɛ minnu miiri ko fadenya k'a fɔ an bɛ fa la an tɛ ba la n'i y'o fɔ yɛrɛ kuma dɔ la i y'i fa de dɔgɔya.
o kuma Allah subhanahu wa ta'ala madama a y'aw bɔ cɛ kelen na ka ban a ye ɲɔgɔn minɛ. A ko Abbas ma i bɛ se ka taa? A ko walima naf'alu dhalik, ne ni n balimaw bɛ taa k'e to cogo di? Olu de kun ye cɛ 4 de, u bɛɛ tora gɔngɔn na. A ko e n'i dɔgɔw ka taa. A ko an b'o kɛ mun na? An b'o kɛ mun na yabna rasulillah, kira den? Ni anw taara linabqa ba'dak, an bɛ to an balolen e taalen kɔfɛ, an bɛna waati joli balo? Yala n'an taara k'e to a b'an miiri la k'an kan ka waati min balo o t'anw ta ye, Ala de ta ye. N'Ala m'o d'anw ma dun, an ni mɔnɛ don dɛ. A ko la arana Allahu dhalika abada, Ala kan'o don yira an na anw ka taa k'e to e ka faga k'an t'o kɛ. Sayyidina Hussein alayhi salam a kɛlen ka kuma fadenw fɛ, a tilala ka kuma a balimakɛ a fa ni minnu bɛ fa la n'o ye Aqil o denw ye ani Bani Hashimu tɔw. Olu fana ko an tɛ se ka taa k'i to. A sɔrɔla k'a dajira a jɛɲɔgɔnw na. Muslim bun Awsaja sahabi do, wa a kun ka farin a si kun kɔrɔbayara. Ale ko Hussein ma anahnu natakhalla anka wa kad ahata bika hadha al-adu. A ko jugu kelen k'e lamini min anw bɛ taa k'e to cogo di? Anw bɛ mun fɔ Ala ye, anw bɛ mun fɔ kira ye. Zuhair ibn al-Qayn o ko hali ni anw fagara siɲɛ 1000 ka tila ka kunu, an tɛ e falen foyi la. Dɔ wɛrɛ fana ye o ɲɔgɔn fɔ ko n'an fagara k'an buguri yɛrɛ kɛ, ka tila k'an faga k'an buguri yɛrɛ kɛ siɲɛ bayirika, an tɛ e kɔ labila. Nin bɛɛ de kɔfɛ Hussein alayhi salam a sɔrɔla k'i ɲɛsin jugu olu kɛlɛli ma. Hussein salamullah alayhi dugu jɛlen ni Ashura kɛlɛ kɛnɛ no o jɔra, jɛɲɔgɔnw bɛ ka taa kelen kelen fo a da nana se a yɛrɛ ka alul beytiw ma. Olu fana bɔra kelen kelen fo ka na se a yɛrɛ denkɛ ma n'o ye denkɛ fɔlɔ ye Ali ibn al-Akbar. O bɔlen o tatɔ Sayyidina al-Hussein ko o yɔrɔ de la sa, a ko sisan de ale kɔ o karila, sabula ko ni olu Bani Hashim ni kira ɲɛnɛfin kun y'u minɛ, u bɛ kira ɲɛnɛfin bɔ ni Ali al-Akbar de. A kɛcogo, a kumacogo, a taamacogo bɛ Alakira de ladege sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nka u nana mun kɛ? U ye o fana faga. U ma o to yen ka sɔrɔ a ye fɛn bɛɛ fɔ u ye. A ko kuma min na ni Hussein nana ka a den o dalen, fa atahul Hussein nalen ka a den dalen, wankabba alayhi wadi'an khaddahu ala khaddihi, ayi tamanda den tamanda la, wa huwa yaqul, a b'a fɔ ala dunya ba'daka al-afa, ala dunya ba'daka al-afa. Aha, waliden fagale o tɛ gwa i la, nka i yɛrɛ den i b'a ta o la n'a kun kɛra o ye. Ni kira den de. A ko n yafara diɲɛ ma, diɲɛ n ye kan bɛɛ dalen diɲɛ ye e talen ka ne to. Ma ajra'ahum ala ar-rahman wa ala intihaki hurmati rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A ko ninnu ja ka gɛlɛn rahmanu masala dɛ. A ninnu u ja ka gɛlɛn ka Alakira ka gasi k'o tiɲɛ, ka Alakira hɔrɔma bɔ a kan ni e fagali ye. يعز على جدك وأبيك أن تدعوهم فلا يجيبونك. Ako a gɛlɛyara i mɔkɛ ni i fa bɛɛ ma, e k'u wele k'u deli, o bɛɛ la o ma sɔn. وتستغيث بهم فلا يغيثونك, i bɛ kulomagɛn bɔ mais o bɛɛ la u ti sɔn. ثم أخذ بكفه من دمه الطاهر, a ye a denkɛ joli, sabula fan bɛɛ kɛra joli ye, a fan bɛɛ nɔrɔgɔra ni joli ye,
ayo jollota ورمى به نحو السماء أيوكر سانغولولا فلم يسقط منه قطرة جلو كركلي وما توني دوهما وأمر فتيانه أن يحملوه إلى الخيمة أيافو أكا دم سندوي جون ولوكا ننتا فجاءوا به إلى الفسطاس الذي يقاتلون أمامه ويسر كربك كي تلشي من كرة musow be olu ɲɛ bɛ kɛlɛ bɛ ka passe cogoya min na a bɛ ka kɛ cogo min alakira a ka denbaya musomanw olu bɛ ka u filɛ kumana Sayyidina al-Husayn alayhi salam nin fagalen kɔfɛ a sɔrɔla ka kule ni ka kule bɔ k'a fɔ hal min nasir yansuruna maa tɛ yen maa min b'anw dɛmɛ wa هل من ناصر ينصرنا هل من ذاب يذب عن حرم رسول الله ما تي من على كرا aka kole ana ka dembaya o tanga ka bɔ nunu ma wa o de la n'anw farikolo ma kɛ kɛnɛ kan o don an ni ye laminɛli kɛ anw b'a fɔ labbayka ya Husayn labbayka ya Husayn labbayka ya Husayn وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون ما منو ينين كجوينك بنا دون ويمينك إفرقلو تنا nga inni obey ma Hussein ya anindi aunti dan kashima nga atara kumin kama o kuin alaka anke o wali yake bahawiye ambala dili amba Allahumma ahyina حياة محمد وآل محمد وأمتنا مماتة محمد وآل محمد وارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود عليك يا ربنا على كأنبلو أهل بيتو بلو شكولا الله سبحانه وتعالى كأنفاتو كسرج لنكا على كأندو كسرنا دوننا والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا.